tisa fangati karaba sarayele la aurela ne kamaurema halaka balo minu maujuguya kuka juguya to minu baukoniya aw bismillah lumière tv sanfɛ walasa kaw kunafoni jabani so min sigilen do ka kunafoni jelen a senselen ko ɲuman ka ta ka da otloka o de lumière tv an ka kunafoni anti tlongana ye wa anti yela ko kenai abi soro cogo ɲuman min na an b'a di aw ma o soro cogo kelen de la wa anti da anti sunɔgɔ tanga kunafoni jelen mɛ da aw ma bamananw ko manifin kunafoni ko ɲuman ka a kuna bi fa ka sɔrɔ a ma fɛn bila a da an ka taa o laban ye boli ye bamananw kuma do tuguni ko n'i y'a mɛn kana taa kunu yɔrɔ la sigati min na kunu ta a jara de o de la an b'a fɔ lajɛbaw ye minnu dara na minnu sɔnna k'a fɔ ko an bi kunafoni jelen di an b'aw fɔ minnu yɛrɛ fana dara a la a y'a fɔ aw tɔɲɔgɔn ye u k'a faamu minnu fana m'a faamu minnu ma da a la minnu fana a ka d'u ye kunafoni kɛ di ni yɛlɛ ko ani fɛn wɛrɛw ye an b'a f'u ɲɛna ko o tɛ an t'a la mais an b'u wele u k'a faamu u ka na u ka kunafoni jɛlen lamɛn bi an bɛ kunafoni don an min ye o de ye minisiri min ka baara ɲɛsinnen bɛ miniko ma n'o o de ye an ka dugu jukɔrɔ nafolo i b'a n'a ye k'a fɔ ko a ko ni a y'a tabile gosi k'a jira k'a fɔ ko Mali fan o fan Mali yɔrɔ bɛ yen ko a bɛ fɔ min ma ko i n'a fɔ mine artisanale de bɛ yen ou bien a mine wɛrɛw de bɛ yen k'a fɔ ko dugukolo nafolo kɔni de bɛ bɔ yen a bɛ fɔ min ma ko orpaillage kɔni ko o de bɛ kɛ ko a bɛɛ lajɛlen datugura wa kuma in a bɛ to sen na datuguli in bɛ to sen na fo ka taa se don min na le 30 septembre 2025 waatu la wa kunafoni kɔni bɔra ka bin sisan mais ka daminɛ le 15 juin fo ka taa bila le 30 septembre ko fɛn bɛɛ lajɛlen jɔra an ka jamana in kɔnɔna na o kɔfɛ an bɛ taa bɛ fɔ fɛn min ma ko les forces armées maliennes n'o ye an ka finitigiw ye olu kɔni wulikajɔ ni baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra u fɛ ka attaque juguba dɔ min kun dara an ka finitigiw ka Tombouctou fɛ yen nɔ parce que n'i y'a ta k'a lajɛ waati laban ninnu attaque caman b'a kɛ ka ɲɛsin an ka finitigiw ma an yɛrɛ bɛ an yɛrɛ ɲininka ni attaque ninnu kɛ kun jumɛn de b'u la mun de kama o bɛ ka kɛ sisan gɛlɛya ye jumɛn ye mun de kama nin waati laban ninnu na an ka finitigiw kɛlen bɛ ni maajugu ninnu ka cible ye kunnafoniw ani jamana ɲɛma yɔrɔ précisément an ka armée ɲɛma yɔrɔ ani u ka n'a fɔ lasigidenw minnu bɛ fan bɛɛ fɛ u ye kunnafoni min d'a ma kɔni o de Tombouctou fɛ yen nɔ a bɛ fɔ dɔ min ma ko kunu sɔgɔma dɔrɔn tɛnɛ don sɔgɔma ko attaque ba fila kɔni kɛra ka ɲɛsin an ka finitigiw ma Tombouctou mara la n'i y'a ta k'a lajɛ finitigiw kɔni n'o y'an ka finitigiw ye u ye wulikajɔ kɛ kini attaque jugu ninnu k'o repousser ka bɔ an da la ka kisili kɛ ka ɲɛsin adamadenw ni ma ka kisili kɛ ka ɲɛsin u yɛrɛ ni ma n'i y'a ta k'a lajɛ attaque juguba min kɛra an ka jamana in kɔnɔ Bulkesi ani dugu wɛrɛw la o ɲɔgɔnna kana kɛ bilen o de kama finitigiw kɔni cɛsirila kosɛbɛ min bɛ se k'a to ni ɲɔgɔnna wɛrɛ a kana kɛ an ka Maliba kɔnɔna na bilen n'an bɔra yen halisa an bɛ to an ka fasoba Maliba kɔnɔ an bɛ taa conseil national de transition kɔnɔ n'o ye CNT n'i y'a ta k'a lajɛ olu kɔni a bɛ fɔ dɔ min ma ko tɛnɛ k'u ye vote kɛ n'o de ye kalata kɛ ka ɲɛsin projet 6 jate ma k'a jira k'a fɔ ko ni projet ninnu kɔni k'u bɛ se ka kɛ sababu ye sababu min n'a bɛ se ka na ni taaɲɛ an ka jamana kɔnɔ ani adamadenya yɛrɛ k'a kɔrɔta ka taaɲɛ wa nafa min bɛ se ka sɔrɔ nin na malidenw bɛɛ lajɛlen ba a sɔrɔ n'Ala ka jɛ ye hali sisan an bɛ to Mali kɔnɔ an bɛ taa an ka kiri bundan ko kan i taara kiriko fan fɛ i bɛna ye k'a fɔ ko a bɛ fɔ min ma ko procès de l'affaire de l'achat de l'avion n'i y'a ta k'a lajɛ avion présidentiel précisément i bɛ k'a ka waati la maa minnu kun bɛ yen ni fini tigiw ka baara kɔni kun bɛ boli a kɔnɔ fo ka taa fara ministre de l'économie fana kan ni kɔni gɛlɛya ye gɛlɛya minnu ni a kɛra jamana in kɔnɔ depuis k'i bɛ ka to fanga na k'a jira k'a fɔ ko wari dɔ kɔni ko a ŋanamulen bɛ wa wulikajɔ ni baaraw bɛ ka kɛ a kama Madame Boire Fili Sissoco na ale kun ye ministre de l'économie et des finances a waati ale kɔni bi kube mɔgɔw bolo ni waati na don o don bɛ taa ka segin la hali n'a sɔrɔ a fari manden b'a la kosɛbɛ wa a bɛ dɔgɔtɔrɔso de la ni waati ninnu na o de kama procès caman bɔra a dɔgɔ kɔrɔ o de la kunu tuguni procès min kun bolo dara kunu le 2 juin
akoni bora da ko tuguni parce que fili Sissoko amase ka kunkorata tuguna alisa ka juju laje mais pour que nimbe akoni be ka chesiri choga belem chakato abi fomi makoni jugement kelen ko obike anda soro madame fili boire ko ni do ko kuna foni di chogo fe ka ko yeni nyini amena mais amasaka ke wa sisa ngona ga banande kama katsa ke mais pour que ko ni ka atinana ni musoyi ateka atafa ka kede wode kama abaka continuer ka reke bana batoyi Nambore Alisambi Tanga Jamana Konambi Mako la 8e session ordinaire de la 6e magistrature du Conseil économique, social et culturel ni Koni Beka ke environnemental et culturel précisément no beka ke anga Jamana kono précisément quartier Mimbule ko Kulba Jamana Nyama Sigida Koni Karafe ni ataka laje Conseil économique social environnemental et culturel ko ndiata ka laje uka wuliga jonu ka bara binyesi jamana de umbise ka tanya ubise ka sira nyuman soro ubise ka lafiya ubise ka jinyuman soro ni dumni ke nyuman ni lafiya ko ni ko ni beka wuliga joke o bara ko nana wodela uka nyama bando yakuba katle akoni ka sigili shegina minkera ko ni wuliga joni bara bebe ka ke ufe beme se ka to bele jeli se ka lafiya chogomina wode kama uye document koro ko ni ta ku laje wa uye kura chama fara aka bara ngoni abito senna ni wati nuna fogata se domina bare mbi kunche mbi sagato bika ugalla nyini kanyesi jamana don ka tanye ni ka soroma anuka lafia ma obise ka sabati chogomna na mbore abifo na fo foire doma ko club de fin goni aleye fe mine a 4e édition goni kumbese na jamana konnana wa wuliga jona bara be ka ka demsanu ka bara ko koni blanye wa ne ta kala je alu ye temin fana abidamsanu ka bara ko konde blanye fo ka ta fra demsani munye ambala ka wiye fo ka ta afra an donu so na ambala muso ma ka jira ka fo koni bara no goni fe mi na bisa ke opportunité baye uma mi saka to kuna foni ani bara soro kuna foni ani barata bulum barata nye ani lafiya na da madara tanya bisa ka sabati chogomina demsen kabo demsen yoro awka don doronga foko groupe lumière be kala benke anga lancement min kera zona presse la au coffre la ben wara bisa na no e balontan ya beke le 14 juin kata abla le 12 juillet au 12 juillet kele shufala la minyon soro na la sona makafe rezar konana mimbe se kato ambetambla enflané de bala wa ma tamande welen kanaka artisu kata kujugo awasila be ina fo seda ma babe fo kata frasha baro ani artisi ba dende welen do odon kanaka msakato wuliga joni baro be se ka ke chogomna ofana ko fe comédien tamande bina kanu bla flane de bala wala don shufe na la sona ma kupu abina dikenenka wa na la sona ma parno be kunche ni gato tigaye kanyesi groupe lumière moka baraka yoroima duba wele ko groupe lumière nasilme kalawankura ambi folna telno saw bema amunu ye lumière tabeta kaki akwa kuna funi disoyi kuna funi disomi ni abewule ga joni baro be kemisa kato anyuma ajele abisa ka doma anda soro awar soro ka dogo aka amanta aka amansteli mais ambo préféré ni war soro sugu doyi ambo fo ka walu nyumando aya kambe kanawareka donc folie be Lumière TV kan ma bay donc anniversaire bele wamulo le 12 juillet donc abero pere chondoro dans la sona matériel bachega na bdc et puis balonda fane me non donc obe folindo aina anga jangata ko gen yon fait donc la gare rebe chondoro dans la sonama voilà Nyado ah o megere photo ya kage photo yo jogodi ah ketu ikele jolimi bela bili nyado ga journal sur de corriger ga ministre o journal ko et ta kalama Lumière TV mo kelenu ka balontan do organiser Mali comédien tola ni journal sur abedam le 7 juin kata blafo le 12 juillet là wa le 12 juillet o ta bané ko 12 juillet kelengele ne o beta be wa anniversaire do vraiment o kelenu ko ga nyanaje belebele café des arts konnana yes ka wele bla Mali artiste bela jelema invité surprise o badem na ke kenega no atege bashe ko mun na be dese 600 journal su goni nene journal se kelen corriger ka ta en fait iba corriger i jasi gisa tere de ka tiliga ko ma iba corriger ka ta en fait ka ka bi Almakew balmamso electromina de jorobi aula
o banna pewu walima sokɔnɔ minɛnw misiri kɔnɔ minɛnw studio minɛnw salle de conférence minɛnw fo ka taa se bafulu minɛnw ma mɔgɔ kelen pe sɔrɔ yɔrɔ kelen pe hatɛ fune dumasi chez Mamutu Traoré yele électronique a filɛ ni bɔra Membo sirafara la k'i bi yɛlɛ ka taa centre meublé fan fɛ yanni ka fara juste i bi i côté gauche lajɛ yele électronique chez Mamutu Traoré i b'a sɔrɔ yen nɔ i mɔgɔ mana se minɛn o minɛn ma a minɛn bɛɛ lajɛlen bɛ yen i n'a fɔ bafule guitare lampadaire chaise micro piano b'o la batterie ampli microphone fo ka taa se lumière ma maa o maa bɛ yen k'i b'a fɛ ka galon bɔnda o tumana sa boli biribiri i ka taa se yele électronique chez Mamutu Traoré ka yɔrɔ la n'i ye ɲɔgɔnmɛ bila cɛncɛnkulu sanfɛ tɛgɛ t'a yira tuguni dɛ o ye cɛ funɛ jumasi o tumana sa an bɛɛ lajɛlen ka wuli ka jɔ kɛ an ka Mamutu Traoré ka yɔrɔ sɛgɛrɛ yele électronique hatɛ Lumière TV ma koti sa fangati karaba sarayele la aurela ne kamaude ma hala kaubalo minu maujuguya kuka juguya to minu baukoniya